Camancɛ kalanso min n'a bɛ wele ko Montgomery County n'a bɛ Rockville, Maryland mara kɔnɔ, o lakɔlidenw ka tɔn ɲɛmɔgɔ ye kulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sigi sen ka wotekow kun kan. O senfɛ u ye wele bila kalata koladilan ɲɛmɔgɔw ma k'u ka fɛɛrɛw sigi sen kan min bɛ kɛ ni kunnafoni ɲuman labilali ye ka taa kalatalaw ma. K'a kun de ye ka kunnafoni jɔnjɔnw labila min bɛ ekɔlidenw labɛn walasa u ka se k'u sen don jamanatigisigi kalata baaraw la min ka kan ka kɛ Novembre kalo natɔ. An ka bi baaraw lahalaya bɛ tali kɛ kunnafoni ɲuman dili kan kalanbolo fan fɛ ka taa kalatalaw ma ani fɛnɛ ka dɛmɛ don maa camanw ma u ka se ka kalata kunnafoniw sɔrɔ. Kalatalaw i n'a fɔ Akian Damang ale ye nin ko in kɔni kanu kosɛbɛ. N tun b'a fɛ ka dɔn dɔrɔn wotew bɛna kɛ cogo min na. Nin de bɛna k'a siɲɛ fɔlɔ ye ne ka wote Ameriki jamanatigisigi kalata la. O de kama n tun y'a kanu ka kala tacogo taabolow ɲɛdɔn. Nin denmisɛn sifin minnu jatilen don kalatalaw fɛ kelen don k'u ka jɔrɔna yira kosɛbɛ min dalen don ɲininkali caman kan. Gɛlɛya minnu dalen don nafoloko kun kan n'o bɛ binnen jamana kan ne tɛ ka se k'o yɔrɔ de faamu. Mun de la nin juru ninnu tɛ ka se ka wuli ka bɔ yen. Ne fɛ waati yɛlɛma kɔlɔlɔ o kunnafoniw nafa ka bon kosɛbɛ i n'a fɔ jo sariya o lafasali nimafɛnkow kun kan. Ameriki ka jɔyɔrɔ diɲɛ kɔnɔ o nafa ka bon kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka taa denmisɛn sifinw ka fan fɛ minnu bɛna kɛ kalatalaw ye. Jamanatigisigi kalata yɛrɛ ko fɔ o min bɛ ka kɛ républicainw ka cɛbɔ jamanatigi kɔrɔ Donald Trump ani démocrates ka musobɔ cɛ jamanatigi danka Kamala Harris. Lakɔliden fanbaw an ye minnu ɲininka an ka sɛgɛsɛgɛliw senfɛ caman ma sɔn k'u ka hakilinaw di u ka vote ko kun kan. Nga a kɔni lakodɔnnen don ko Maryland mara de ye démocrates ka tɔndenw sigiyɔrɔba ye wa ko minnu fanba bɛna sɔn ka kalata Harris ye. An ye ɲininkali tɛngu denmisɛn sifinw ka tɔnkulu min sigilen don républicainw tɔgɔ la Georgie o ɲɛmɔgɔ la Jacqueline Horn. Hakilina jumanw bɛ tali kɛ républicainw ka fan kan. A y'a jaabi ko mɔgɔ caman de bɛ yen minnu ka hakilina dɔ bɛ tali kɛ sɔrɔ yiriwali ko kan. Ɲininkali min dɔ dalen don sosarakow kun kan ka fara da dumunifɛnw sɔngɔ yɛlɛni kan fo ka se taji yɛrɛ sɔngɔ yɛlɛni ma. A ka gɛlɛn ka se ka balo kɛ nin fɛn ninnu kɔ an bɛ don min ko min bi. Kalata yɛrɛ ko fɔ baaraw kan ka tɛmɛ sira jumanw fɛ walasa ka se ka se denmisɛn sifin caman ma minnu ye kalatalaw ye. Aw tɛ se ka aw tɛgɛ da kalatala si kan minnu bɛ Génération Z kɔnɔ. N'o bɛ kɛ ni téléphone jiginnɛba ye ka fara nɛgɛjuru sira weleliw kan. An bɛ fɛn fɛn ye a bɛɛ lajɛlen de bɛ bɔlɔlɔsiraw n'o ye médias sociaux ye wa an b'an ka kunnafoniw bɛɛ sɔrɔ yen de fɛ. Harris sino ale ye démocrates ka tɔnden ye min ka baara bɛɛ lajɛlen bɛ bɔlɔlɔsiraw kan n'o bɛ wele nanzarakan na ko influenceur. Ale fɛnɛ sɔnna nin hakilina in ma. Ne fɛ bɔlɔlɔsiraw sen donni kunnafoni di taabolow la ka taa denmisɛnnakaw yɔrɔ i n'a fɔ TikTok o min ye ne ka baarakɛlan kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ ye. Kunnafoni di sira caman bɛ yen bɔlɔlɔ kan sanko an bɛ minnu ye TikTok kan tɛ tɛmɛ seconde 30 ka se seconde 60 ma. Herdon ale min bɛ bɔ Virginie ka fara Kamala Alfonso Mezanka. Kamala Harris ka kanubaga dɔ don. Olu bɛ wulikajɔ la ka don maaw kan daninda walasa ka se ka kunnafoni di u ma cogo min na u bɛ se ka bɔ ka wote u ka musobɔ ye. Mɔgɔ caman tɛ sɔn k'u ka daw yɛlɛ an ye nga an bɛ an sinsin a kan k'a f'u ɲɛna ko jamanatigi Joe Biden kun falen bɛna kɛ Harris de ye Ameriki ka jamanatigisigi kalata la wa ko denmisɛn sifinw kalatalaw démocrates tɔgɔ la k'olu jɔyɔrɔ ka bon u la. Ne ye yɛlɛmaba de ye kow taabolo la maaw ka nisɔndiyacogo ka kunbɛliw kɛ kabiri jamanatigi dankan kɔni sugandira ka kɛ démocrates ka musobɔ ye. Alfonso Meza ko k'ale hakili la ko kulu min sigilen don bɔlɔlɔ kan denmisɛn sifinw tɔgɔ la n'a bɛ wele ko bloc électoral de la Génération Z. Nin kulu in kɔnɔ a ka ca ni denmisɛn sifin miliyɔn 40 ye minnu bɛɛ lajɛlen bɛna se ka yɛlɛma don kow taabolo la ɲinan jamanatigisigi kalata la.